Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبالما وفوليني والي نيموندون وي أوتايني واتينا أو منو سغلي بنا جمانين كونو جمانين كوكا أمباجين الله سبحانه وتعالى في ألاكا كسينا كهينا كبركة جديلي ألاكا أوكينين أو بلا جيلينكا kabe mekalo tle bisaba ni kele masamba fla anita ni shegi min bena sungalo kalo tle mugwa ni shegi ma anga kalanso ba min be sogoniko ni anyema ye madame Berthe Aja Mature noye Khadijatul Kubra o kalanso ye ladala sango san depuis sungalo tle folo ube tafsir ke u feino noye ka Qur'ane kalanka korofoy akunceli baraw obetake ni wati nkonnana ka beni nyinantai baraw kuncera mekalu tle bisabani kelen san bafla anita ni kononto min bara bela jele meke an karamogo noye a Sheikh Abdallah Traoré ab kene kono kalandeun katafara karamogo were munu nu ulu ye wulika joke kana beni bara kunceli ulu bela jele kumbe kene kono Sherifla Jabrani toyara anye min soro anga je ka nyama dawfe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Islamiyo ame al-Qur'an sura keme ani suranta ani flana lila suratul ikhlas maka surando suran tina ala kira sallallahu alaihi wasallam kato magasigila aya mimme suran konnala o ya anani na'am bismillah ni suran barkaman bayin ama damne ni ala to barkamay arrahman jihine labole masado arrahim la harahine o krangirale masado ala kan ni robbonya ne hina fla bela jelena qul ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam afo huwa Allah ikado aw baka fo kone kama ala min fo awe ode Allahu ode kamana gam masay ahad akilim pew ala fla nyogonte ala Allah ale de tokoy ko kamana gam masa as-samadu ale de samadu masay samadu korodin jume fem bela jele makobe masamuna nga amakote dan fen shikila lam de Allah subhanahu wa ta'ala bema ko bala nga amago te fuila nam lam yalid ali Allah subhanahu wa ta'ala ikado femma bo ali alala dente ali alabulu walam yulad wa ikado ali farama bo fenna walam yakul lahu ate ali Allah subhanahu wa ta'ala ye ufuwan bonyogona ahadun bonyogon kelente ikado ali Allah subhanahu wa ta'ala la Allahu akbar wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wa lillahi alhamdu. Al-Islamiyo ni de suratul ikhlas ye abe fonna ma ka foko krenkreyali ko fo sura ni suram bilbil ba mon fleni ni mamiya kala shen kele akela fo ye al-Qur'an kala shen saba do ka sirafe ni sura mon fleni sahaba doy aljana soro ni suran kala ni o sawa ke ngi jume wakati nay farda seli ke o farda seli ko fe amana suran kala o suran ko fe abe suratul ikhlas daka sawa to ko aman don e ka kula niya sugu jumay wona ala kira ni sallallahu alaihi wasallam ko kira Muhammad ni sahaba ke mun fleni afselu seli ika don na suran do kala abe suratul ikhlas daka ala kira sallallahu alaihi wasallam ay sahaba ke wele ka ni nga o yemi fo cien do ha akoko cien do iya ke kun jume kama suratul ikhlas kanum ben duskuna nyake o de kama orani be ala kira sallallahu alaihi wasallam wa ala ko ka fe kai kanu kiba aljana kono suratul ikhlas ale de Qur'ane ika don afo Qur'ane niya dada nyogon sanfe saba ika do akelemi jono koyi wakiti bela jelen dafale be ni sura en konnala tawhidi ba kono kisa obe akono wa ika do fe ato no ye kitu fana be akonnala ni bela jelen dafale be ni sura en konnala wa mauma ni kara ni sura en fe Allah taala be kife ni bana ni sura na Allah taala be bayla
nte fisamata kelen dɔrɔn fɔ a ye ka tɛmɛ nin kan suratul ikhlas maa o maa n'i bɛ fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ i filɛ sigiyɔrɔ min na i bɛ fɛ i ka hɛrɛ sɔrɔ sini n'i wulila ka bɔ i dayɔrɔ la dilan sanfɛ yanni i ka wuli ka bɔ i ka dilan sanfɛ dɔrɔn yanni i ka wuli ka bɔ i ka dilan sanfɛ dɔw ko yanni daji laban min b'i da kɔnɔ yanni o ka i ko o tu ou bien i k'o ko i dalen dɔrɔn n'i wulila dɔrɔn qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad a kalan siɲɛ kelen n'i y'a kalan siɲɛ kelen o tuma la n'i wulila k'i sigi a dilan kan i k'a kalan siɲɛ kelen n'i y'a kalan o la siɲɛ kelen n'i wulila k'i jɔ a kalan siɲɛ kelen o y'a bannen n'i taara i ka baara o baara yɔrɔ la mɔgɔ bɛ girin kan kelen ne y'a sɔrɔ k'a fɔ i ye jagotigi de mɔgɔw bɛna aran jɔ i ka da la i mana kɛ fɛn o fɛn mɔgɔ ye Alahu Taala bɛ mɔgɔ kunsi ma la n'i bɛ nafolo de ɲini Ala b'a suru i kan a kalan siɲɛ kelen dɔrɔn suratul ikhlas naam ka dumaya kan dɔrɔn a kɔrɔbɔ dɔrɔn a lajarabi dɔrɔn n'i y'a lajarabi sa i b'a ye e ka lajarabi dɔrɔn naam an ka taa bismillah alkuranɛ suran 100 ani suran 13 suratul falaki nin ye i k'a dɔn k'a fɔ falaki nin ye o kɔfɔ suran ye o la ni i k'a dɔn k'a fɔ nin ye fajiri kɛnɛ ci nin ye o kɔfɔ suran ye magan suran don suran in jiginna alakira kan k'a to magan sigi la aya min b'a kɔnɔ aya 5 o de bɛ suran in kɔnɔ bismillah an bɛ nin suran barikamanba in an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ barikamanba ye arrahman diɲɛ hinɛ labɔlen masa don arrahim lahara hinɛ o kɛrɛnkɛrɛnlen masa don ala ka nin yɔrɔ bonya nin hinɛ fila bɛɛ lajɛlen na alisilamɛw qul muhamad a fɔ a'udhu n bɛ tanga ɲini bi rabbil falaq ka bɔ fajiri kɛnɛ ci masa bolo n bɛ tanga ɲini o ala taala bolo ka bɔ sɛtanɛ dangaden tɔɔrɔ ma min sharri ma ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma fɛn mun bɛ k'a fɔ khalaq e ala taala ye fɛn o fɛn da jugu dogolen jugu bangelen senkɔrɔ jugu sanfɛ jugu kɛnɛkanta ala k'i kisi a bɛɛ lajɛlen ma wa min sharri ani ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma ghasiqin i k'a dɔn tumana min na k'a fɔ ni su dibi finna idha waqab tumana min na ni dugu finna i k'a dɔn su kɔnɔna la i k'a dɔn ka bɔ su dibi fin i k'a dɔn o tɔɔrɔ ma wa min sharri ani ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma an-naffasati tutulikɛla muso tumana min na n'a bɛ ka tutuli kɛ ka ala k'i kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma fil uqad tumana min na a bɛ ka tutuli kɛ i k'a dɔn tafoden na wa min sharri ani ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma hasidin hasididenw ka bɔ olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a cɛ n'a muso idha hasad tumana min na n'a a ye hasididenya daminɛ wagati min na ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ hasidi tɔɔrɔ ma allahu akbar wa la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu kuranɛ sura 100 ani suran 10 ani 4 na suran wɛrɛ t'o kɔfɛ tuguni suratun nasi mɔgɔw i k'a dɔn olu kɔfɛ suran jina alakira kan k'a to magan sigi la aya min b'a kɔnɔ aya 6 dafalen bismillah nin suranba in an b'a daminɛ ni ala tɔgɔ barikaman ye arrahman diɲɛ hinɛ labɔlen masa don arrahim lahara hinɛ o kɛrɛnkɛrɛnlen masa don ala ka nin yɔrɔ bonya nin hinɛ fila bɛɛ lajɛlen na alisilamɛw qul ala ka cida muhamad a fɔ a'udhu n bɛ tanga ɲini bi rabbin nas ka bɔ adamadenw i k'a dɔn olu mara masa adamadenw danbaga ala n bɛ tanga ɲini o ala taala fɛ malikin nas adamadenw mara masa n bɛ tanga ɲini o ala in fɛ ilahin nas adamadenw ka batu masa n bɛ tanga ɲini o ala taala bolo min sharri ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma alwaswas fɛn mun bɛ yen n'a bɛ wasuwasuli kɛ alkhannas fɛn min bɛ yen n'o ye dogo ka bɔ fɛn ye n'o ye alkhanase ka bɔ o tɔɔrɔ ma alladhi n'i ma alkhanasi dɔn ale de ye fɛn ye yuwaswisu min bɛ wasuwasuli kɛ fi suduri nasi adamaden kɔgɔdisi kɔnɔ min aljinnati ka bɔ adama jinɛ sɛtanɛw ka bɔ olu tɔɔrɔ ma wan nas ani ka bɔ adamaden sɛtanɛw ani ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma allahu akbar wa la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu alisilamɛw alkuranɛ suran an ye a suran 100 ani suran 10 ani suran 14 an ye a bɛɛ lajɛlen ban k'a daminɛ sunkalo kalo tile fɔlɔ ka na a bila i k'a dɔn sunkalo kalo tile 27 an ye nin bɛɛ lajɛlen kalan k'a bɛɛ lajɛlen ban anw sigiyɔrɔ nin na an y'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye koba o koba ni o koba n'o o kun cɛra fɛn fɔlɔ-fɔlɔ mun bɛ yen k'a fɔ n'o o ɲininen don koba kɔfɛ o de ye an ka ala taala yafama deli an ka ala taala yafama deli ka d'a kan nin ye ala subhanahu wa taala ka kumakan de ye adamaden si tɛ yen k'a fɔ ko i bɛ n'i jɔ ala subhanahu wa taala ka kumakan kan k'a fɔ i n'a fɔ ala taala a laɲini cogo min na fiɲɛ t'a la i k'a dɔn adamaden tɛ yen o kama an b'a ɲini ala taala fɛ ala ka yafa ni aw bɛɛ lajɛlen ma
ala ka yafa ne aw bɛɛ lajɛlen ma ne min ye sigi k'a bɔ n da kɔnɔ tile 20 ani tile 17 la ne de bɛ k'a fɔ a ye ala ko ta kira ko ta ala ko ta kira ko ta n b'a ɲini aw fɛ aw ka ala taala deli ne ye ala subhanahu wa taala ka yafa n ma aw ka ala taala deli ne ye ala taala ka yafa n ma a dɔ la ne donna ala taala gasi la fɛn dɔ la ne t'o dɔn a dɔ la ne donna ala taala gasi la yɔrɔ dɔ la aw t'o dɔn nka na aw y'a ala taala deli ne ye ala ka yafa ne ma ala taala maa dɔ bɛ aw cɛ la ala taala kelen don k'o dala jarabi a dɔ la ala taala bɛ yafa ne ma n'o tɛ maa si tɛ sigi alikuranɛ kan ka wuli walahi k'a fɔ k'i bɛ kisi fana ala taala yafa i ma o la ne bɛ n ka jɔnya yira ala la k'a yira ala la alikuranɛ mun filɛ nin ni ne bɔra k'a kalan aw ye ne ye n seko damayira de kɛ k'a ɲini su ani tile ala ye n seere alikuranɛ an y'a daminɛ sunkalo daminɛ na fo ka na se an filɛ yɔrɔ mun na nin ne ma heure 3 sunɔgɔ fɔlɔ su kɔnɔna la tile kɔnɔna la ne ma heure 3 sunɔgɔ ka daminɛ sunkalo tile fɔlɔ fo ka na se an filɛ sigiyɔrɔ min na nin an y'a bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an kana fataw alikuranɛ ko la o mun kɛra o kɛra ala taala kelen pe dɔrɔn de kama an ye su kɛ k'a woloma ka tila ka tile fana kɛ k'a woloma o kɛra ala taala jati de kama o kama n y'a ɲini aw fɛ aw ka ala taala deli n ye o ye fɛn fɔlɔ de n b'o ɲini aw bolo don o don a bɛna dugawu ɲini ne fɛ n bɛ dugawu k'a ye nka ne fana bɛ ka n ka dugawu nin ɲini aw bolo aw ka ala deli karamɔgɔ minnu bɛ yan sɛfu minnu bɛ yan minnu donna sisan an fa minnu bɛ yan an ba minnu bɛ yan an dɔgɔ minnu bɛ yan an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka ala deli ala taala ka yafa a ka jɔnnikɛ ma ni bɛnsema bɔra a la a bɔra ala subhanahu wa taala de yɔrɔ ni fili bɔra a la a bɔra ne ka kalanni dɔgɔya yɔrɔ ani sitanɛ yɔrɔ ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ kalandenw n b'aw fo alisilamɛ an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye maa o maa nana ka na dugawu ɲini kɛnɛ in kan yan an ka dugawu b'a bɛɛ lajɛlen minnu den bɛ tunga na papiye ko la an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka papiye nɔgɔya u ye minnu den fana bɛ jamana kɔnɔ baarako gɛlɛya la ala ka baara nɔgɔya n'u bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'a fɔ ni furu t'u bolo an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka furu d'an n'u ma minnu bɛ k'a fɔ cɛ t'u bolo ala ka cɛ ɲuman d'u ma minnu bɛ k'a fɔ ni muso t'u bolo an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka muso d'u ma minnu bɛ k'a fɔ den t'u bolo an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka den hɛrɛ ma ala ka den an n'u bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'a fɔ n'olu faw tanyalen don an y'a ɲini ala fɛ ala ka yafaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala ka yafaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma jannatul firdausi ala ka ne ni aw ala k'an bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a kɔnɔna la kuranɛ san wɛrɛ ɲankuma an kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan i k'a dɔn alikuranɛ kun kan n y'a ɲini ala taala fɛ ala k'o nɔgɔya ni aw bɛɛ lajɛlen o sija ani o kɛnɛya o bɛ ala taala bolo ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ setigi masa de wele masa mun bɛ k'a fɔ n'an y'an sigi a ɲɛ kɔrɔ yan k'a daminɛ sunkalo tile fɔlɔ fo ka n'a bila bi tile 27 an y'an dama kasi ka taa ale ala la ale ala ɲɛ bɛ anw na an bɛ lahalaya mun na ale ala ɲɛ b'an na fɛn bɛ an dusukun na ale ala ɲɛ b'an na fɛn bɛ an kun ni an kanw cɛ fɛn mun bɛ k'a fɔ n'an bɛ alijana sɔrɔ n'a ye ale ala taala ɲɛ b'o la an y'a ɲini ale ala subhanahu wa taala fɛ ale ala k'an ka haminako bɛɛ lajɛlen wuli an y'o ɲini ala taala fɛ ala k'an ka haminako bɛɛ lajɛlen wuli haminako dogolen n'a bangenen a bɛɛ lajɛlen an y'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen wuli kunnaja badabada bɛ ala taala bolo an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen kunnadiya ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen kunnadiya ala ka hɛrɛ ala ka surunen aw bɛɛ lajɛlen kan ala ka hɛrɛ ala ka surunen aw bɛɛ lajɛlen kan den minnu bɛ k'a fɔ n'u bɛ jamana kɔ kan ni baarako gɛlɛya b'u la an y'a ɲini ala fɛ ala ka baara ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma a y'a ɲini ala fɛ ala ka baara ɲuman ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma minnu denw b'u ka du kɔnɔna la n'a kɛlen don kɛɲɛkɛ ye u bolo an y'a ɲini ala taala fɛ ala ka n'u kɛ kɛɲɛkɛ ye a y'a ɲini ala taala fɛ ala kana na u malo minnu bɛ furuso kɔnɔna la ni nimisi b'u n'u furuɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ɲini ala taala fɛ ala k'o ban bi a y'a ɲini ala fɛ ala k'o ban bi maa minnu bɛ anw cɛla ni garisigɛ koro b'u la a y'a ɲini ala fɛ ala ka n'u bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ yiriwa a y'a ɲini ala fɛ ala ka n'u bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ yiriwa maa minnu bɛ nin kɛnɛ kan n'u b'a la ka fɛn o fɛn ɲini ala bolo ala an y'an dama kasi ka taa e ala taala de la wa ala an jigiyɔrɔ sɛmɛyɔrɔ cɛ ka ɲi ka d'a kan anw sɛmɛnen bɛ e ala taala de la ala i ka an filɛ n'i ka hinɛ ɲɛ ye ala i ka an filɛ n'i ka hinɛ ɲɛ ye ala i ka an filɛ n'i ka makari ɲɛ ye ala i k'a dɔn k'a fɔ an jɔlen bɛ e ka da de la ala an jɔlen bɛ e ka da de la ala an bɛ kɛ e ala taala de wele hɛrɛ ko o hɛrɛ kɛ n'an bɛ k'o ɲini ala taala fɛ ala an y'a ɲini fɛ i ka na i ka da tugu anw ɲɛ ala i ka na i ka da tugu anw ɲɛ an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ nin kɛnɛ kan ala sija ni kɛnɛ i ka a di an n'u ma an ka musokɔrɔba minnu bɛ nin kɛnɛ kan sija ni kɛnɛ ala i k'a di an n'u ma an karamɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ kan sija ni kɛnɛ ala i k'a di an n'u ma an karamɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ kan sija ani kɛnɛ ala i k'a di an n'u ma an ka sɛfu minnu bɛ nin kɛnɛ kan sija ni kɛnɛ ala an y'a ɲini fɛ ala i k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ala hɛrɛ baden bɛ e ala taala bolo hali sisan an jigi bɛ e ala taala ka hɛrɛ kan ala an y'a ɲini fɛ i ka hɛrɛ i k'a dayɛlɛ anw ye ala an ka su minnu dalen bɛ dugukolo kɔrɔ ala an y'a ɲini fɛ i ka yafa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala yafa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala yafa an basiw ma ala yafa an basiw
shuma ala yafa an fa shuma ala yafa an fa shuma ala yafa an dogo shuma ala yafa an koro shuma ala yafa mu'minu shuma na le daleme du ko ko aya ni ala tala fa ala ka yafa kelina bela jelema ala yafa kelina bela jelema ala domna obenata ka anko katan danga kaburu kono ala aya ni fe o do ga ja an wado la so hermai ala o do ga ja an wado la so hermai mo ka kashi an no fe nga an no sajale ngata aljanna kono ala ayo ni fe ala ko no ya awni ala ayo ni fe ala iko ono ya awni ala domna mabu bolo bo awna ala aya ni fe ki bolo do ankoro ala domna mabu ni na anko ala aya ni fe ala tala kanna ni na anko ala aya ni fe mamunum be ka fo no bi da kaburu konnala nu ka bara ni mambe na taka da okure fe kan no sajake no uye ala aya ni fe kan barako tugala ala ambora ka alquran bambe namora ko jigin tile mu an wolom flan konnala ala aya ni fe ne alquran nga de sornan donnay awni kanen aw bela jelem bolum ne kan do jannatul firdausi konnala anyo ni ala tala ala ko kenen aw bela jele ala kaburu kono nyingali ala ikan no ya am bela jele ala ikan no ya am bela jele ala domina aman kaburu ci gabo katanjo e ala taala nyakoro ala aya ni fe ka hina awna odoina ala aya ni fe ka hina na odoina ala aya ni fe ka hina brifini ala ika abo anka odoina ala ika hina brifini ala aya ni fe ala ika hina brifini ka abo anka odoina ala domna mawtu do e ala taala nyakoro jatigela ala ikana on jatige ala ikana on jatige ala ika basigi di awma ala ika basigi di awma mamunu men nubita usigi la suma koro ala ika anfara o jamakuluka ala ika anfara o jamakuluka ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam abe sornan donike mamunu ye ala aya ni fe ka anfara o jamakuluka ala aya ni fe ka anfara o jamakuluka ala kara muhammad kumpa ala ikana to awna ala ikana kara muhammad ikana akumpa to awna kala ron to daleme khadiya muna ala ikana kumpa to awna ala ikana kumpa to awna ala ika an shedu su wuli nyawa fe ala ika an nabi nyama wuli nyawa fe ala ika an chien folo fa nyawa wuli nyawa fe ala aya ni fe ika awni ika ro jihadi kala ala ika an wuli nyawa fe ala aya ni fe al kama dodona ni kitabu bena takadi ala ika an kitabu takadama an kini mulula ala ika an kitabu takadama an kini mulula ala mamma kitabu takaduma onuma mulula ala ika na anfara o jamakuluka ala ika na anfara o jamakuluka mamunun kam mizani nyumam be giriani nyumai ala ika anfara o jamakuluka ala ika anfara o jamakuluka mamunun kam mizani be fega ya jugumana ala ambani ni fe ika anfara o jamakuluka ala ika na anga mizani girani jugumai abada ala aya ni fe mamunun me stratu tige ka ina fo kaba yegro be chugamna ala aya ni fe ala ika anfara o jamakuluka ala aya ni fe ka anfara o jamakuluka ala ika na jatige da onka ala ika na on fese fese ala ika na on fese fese ala ika na on fese fese jangu ika tabo koroka ala ika mina ola ala aya ni fe ka magoto ala aya ka jonude ala aya ka jonude ala aya joleme e ala taala de nyakoro ala amika e ala taala de wele anga dama kashila sukono anga dama kashila tile kono ala ika do ngafo neema anga wele kan jabi ala anta do amna fem wele ala anta amna fem wele ala ame ala taala de wele ala aya ni fe kan ni ka datu awnye ala ka ni ka datu awnye ala aya ka jondo de jomunu be ka fo no joleme e ka dala ni wula dayna ni wakatina ala aya ni fe ka da e ka yele awnye ala ka da e ka yele awnye ala ka hine e ka ashuru ka diga awnka ala ka basgi ala e ka ashuru ka diga awnka ala ni awnka nyini fenye nyini fem be ka fo nan yo o nyini ka e ala taala ka chama mbala e ala badi ate foike e ala taala la ala aya ni fe ka abo awnka ala aya ni fe ka abo awnka ala ikanna mashid dengelento nin kelenka ala fika bela jele ka hora ka tasma toroma ala fika bela jele ka hora ka tasma toroma ala ikanna mashid dengelento nin kelenka ala fa anno olu bela jele ka nyon tegemne ka do jannatul firdausi kono ala aya ni fe ala ko no ya ambela jele ala anfle ni kelenga falen do jaratul firdausi kono o tugala ala ayo ni fa ala ko no ya awye ala ikana da on droma de ala ikam bonsom bela jele franyo kam bela jele do jannatul firdausi kono ala ayo o ni fe ala amba munu fatura ala anfa munu fatura anu kan antege da nyago kana ka do jannatul firdausi kono ala o de anwa ni fe bi kada kan ne ala ko ka fo ko an kadiye way ka do an fra kan ni fe ne bi ala anfa munu fatura ala amba munu fatura munu men ninna ala ikana haramu do anu cha al kama do dona ala ikana utafando fa anga tafando fa ala bela jele fara nyoka fi jannatul firdausi ala ni de anwa fenjini tay ala ni de anwa fenjini tay na on desra ka munni herela ala na anni okaka ala iko odi amma ala na amma femundo toro kola ke ala delika bo o toro ko ima ala ne o toro ko men ansro duguma no o toro ko men ansro sanfe no bena ansro ankinife no bena ansro annuma fe no bena ansro shuferi no bena ansro tleferi no bena ansro wakati ala anya ni fe kan kishika bo o toro fen toroma ala anya ni fe kan kishika bo o toro fen toroma ala ni ala
latige anka nyina san konna la here la ala ama nyini fe ka asabati anwe ala ni ala tige anka nyina san konna la here tanana ala ni sigoroina ala anya nyini fe ka fale ga here ka da amma ala anya nyini fe ka fale ga here ala ika adama ala niye anga fenye ami fem nyini e ala taala bolo ala ika ade amma ala ika ade amma ala niye an jala ita don afo ita di mamma anya di mafarama ika don afo e ala taala de financer masai e ala de financer masai e ala taala de to ga ko taharu masa e ala taala de to ga ko masambe nabe fendi ata akofle ala o de e ala subhanahu wa taala ko ala ni an nyini fenye nyini fembe ka fo no obe an kuni an kan ni nyawache ala anya nyini fe ka ke ambela jeleye ala ika ala nyini fe ka ke ambela jeleye ala anya nyini fe ka ke ambela jeleye ala anya nyini fe ka ke ambela jeleye ala anya nyini fe ka ke ambela jeleye ala ika ambela jeleye sutra je kono ala ika an sutra al kama doduna ika an sutra kaburu konnala ika an sutra jannatul firdaus konnala ala ni an nyini fe ala anya nyini fe ika ngajabi ala iko otelia ka odi ama ika ngajabi ertardi o sebe ala subhanahu wa ta'ala ika ken yorina o sebe ala subhanahu wa ta'ala ala anya nyini fe ka ke ni yoroni bela jelena ala anya fe ka ke ni yoroni bela jelena bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin sadaqallahul azim alladhi la ilaha illa huwal mutawahhid fil jalali bikamalil jamali ta'ziman wa takbira المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وصدق رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم التواب الغفور الوهاب الذي خضعت لعظمته الرقاب وذلت لجبروته الصعاب ولانت لقدريته شدائد الصلاب رب الأرباب ومسبب الأسباب ومنزل الكتاب وخالق خلقه من تراب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب صدق من لم يزل جليلا صدق حسبي به كفيلا صدق ما اتخذته وكيلا صدق الهادي إليه سبيلا صدق الله ومن أصدق من الله قيلا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم صدق الله الواحد القديم الماجد الكريم الشاهد العليم الغفور الشكور الحليم قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم صدق الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الحي الحكيم الحي الرحيم الحي الحليم الحي الكريم الحي العليم الحي الذي لا يموت ذو الجلال والإكرام ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين ولما أوجب وألزم غير جاهدين والحمد لله رب العالمين وصلواته وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك الذي بنيته على خم شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وحج البيت الحرام ولك الحمد على ما يسرته من صيام شهر رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائق
جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحلل حلالا ويحرم حراما ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع به عنا النقم، واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم فأوجب لنا به الشرف والمزيد ووفقنا جميعا للعمل الصالح الرشيد. اللهم اجعلنا بتلاوة كتابك منتفعين وإلى لذيذ خطابه مستمعين ولأوامره ونواهيه خاضعين وعند ختمه من الفائزين ولثوابه حائزين ولك في جميع شهورنا ذاكرين ولك في جميع أمورنا راجين. اللهم فاغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين وهب المسيئين من نار المحسنين. اللهم ما قسمت في هذه الليلة الشريفة المباركة من خير وعافية وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعلنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزلت فيها من سوء وبلاء وشر وداء وفتنة فاصرفه عنا وعن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأيقظنا لتدارك بقايا الأعمال ووفقنا لتزود من الخير والاستكثار واجعلنا ممن قبلت صيامه وأسعدته بطاعتك فاستعد لما أمامه وغفرت زلله وإجرامه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك واجعل مالنا إلى جناتك وأعذنا من عتقاتك ونيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وانصرهم على عدوك وعدوهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لهم في أسماعهم وأبصارهم وأزواجهم ما بقيتهم واجعلهم شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابليها وأتمم عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس
اللهم وأنزل على قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد آمنين وبجود رضوانك واثقين وإلى أعلى علو درجاتك سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم قلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الجود إلى جنات الخلود في سدر مخدود وطلح ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول أو عمل وما قضيت من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. ربنا تقبل توباتنا ومحض ذنوبنا وسيئاتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخائم صدورنا واهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم قلنا بالقرآن العظيم من الشقاء إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن السخط إلى الرضا ومن الفقر إلى الغنى ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن البدعة إلى السنة ومن أنواع الشر وأصنافه إلى أنواع الخير وأصنافه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما سلف وكان من الذنوب والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم لا تجعل بيننا وبين في رزقنا أحدا سواك واجعلنا أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك وهب لنا الغنى لا يطغينا وصحة لا تلهينا وأغننا اللهم أمن أغنيته عنا واجعل آخر كلامنا في الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان واجعلنا في موقف القيامة آمنين مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان من خطأ أو نسيان أو تحريف أو تغيير أو زيادة أو نقصان وآمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنات وارزقنا جوار نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأكرمنا يوم البعث يوم لقائك يا ديان. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفون ويا كاسي العظام لحما
بعد الموت صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ولا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا باغيا إلا قطعته ولا ميتا إلا رحمته ولا عدوا إلا خزلته ولا عدوا إلا خزلته ولا عسيرا إلا يسرته ولا عيبا إلا سترته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذوي أرحامنا وأمن أوصانا بالدعاء وأمن أوصيناه بالدعاء وأمن أحببنا فيه وأمن أحببناه فيه من كان منهم ميتا ومن كان منهم حيا برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا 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 قد حضرنا ختم كتابك قد حضرنا ختم كتابك ونخنا مصايانا ببابك فلا تتردنا عن بابك فلا تتردنا عن بابك فإن تركتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم صل على محمد ونسألك اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مبرور وتجارة لن تبور وخير لنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل ختمنا هذه ختما مقبولة مباركة على من جمعها وقرأها وكتبها وسمعها وأمن على دعائها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وصل على محمد ما اختلف الليل والنهار وصل على محمد وعلى المهاجرين والأنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. الفانو أمي مسابتانو كبركادا أمبا فو الله نجي قرآن تفسير من بك خديجة الكبرى كلام بلون كنا سونغالو كلام مغني تان كنا أنكر مغترا ورفة ودافع كنا أنا أدواوك كنا أمبو دكا بجمع بينا كبه سونغالو جمع لبان فنما تفسير القرآن بورا كدافع سيسا ambe ala tanu ka ala barikada ka wale nyumando ka anga sababu nyuma no ye qur'an lase awma muhammadul bashir sallallahu alayhi wa sallam ka kishine nema nyine ala fe ako jidi kira sanima nga anaka sogono mogo anaka sahaba nyuma munu nye qur'an ay ani dinay munu nye aduni ka patiga naye ufa fagara anofe udeu fagara anofe munu gera yatime ni dine sababula fo ay batige ka se an maya anti nyina oluko ambe dugo ko du fenay ko khadijatul kubra nyemo ko mbiya ni ko imbe ale kunga haja ma touré madame Berté karamogo bora ka anyine nga sisa ko ma saraye munye ma min bora ka hijita biyedi karamogo ma
anw t'a sara dan dɔn Allahu Akbar. ala de bɛ o sara dan dɔn Awɔ. nka sa min bɔra sisan ka billet di Awɔ. hijita billet di Awɔ. karamɔgɔ Tarawele ma Na. ne bɔra a ka baaraba caman kalama Aha. nin diinɛ in kɔnɔ Allahu Akbar a caman. ayi bal Na. ale yɛrɛ tɛ dɛ Ayi. a fa ye baaraba min kɛ diinɛ na Sumayila Daramɛ da y'a fɔ an ye fonisire don Awɔ. a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ mɔgɔ jigitugu la Naamu. fo ka na se a denmuso ma Awɔ. n'o ye madame Berthe ye Naamu. o fana bɛ o sira kelen kan Ese. ni maa min ye dɔnnibaa bonya Na. Alakira ko k'a f'i ye k'i ma dɔnnibaa bonya dɛ k'i y'ale Muhamadu de bonya Sallallahu alayhi wa sallam. Ala fana ko ni maa min ye Muhamadu belebele in bonya Awɔ. i ma kira bonya dɛ Ee. i y'ale Ala de bonya Ese. ni maa min ye Ala bonya Ah. bonya falen ye bonya de ye Oye. Naamu. bonya a kɔfalen Ah. o ye bonya de ye Cɛ. ɔ bonya so bɛ Ala bolo Na. ko alijinɛ Eske. a b'i don yen Na. o tuma Khadijatul Kubra kalanbulon bɛɛ tɔgɔ la Na. bonyaba min dira Awɔ. karamɔgɔ Tarawele ma Na. ayi a dira Baba Jalo de ma Ece dɛ. n'i ye dɔnnibaa kelen bonya diɲɛ kɔnɔ Awɔ. i ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bonya Allah. Ni cɛ. wala iyazu billah Awɔ. Ala k'an kisi k'an tanga Na. n'i ye dɔnnibaa kelen lakari Awɔ. i ye dɔnnibaa bɛɛ lakari Allahu Akbar. anw de ye fa kelen ba kelen Naamu. Ni cɛ. karamɔgɔ dɔ kunna wolola Awɔ. karamɔgɔ bɛɛ de kunna wololen don Eske. karamɔgɔ dɔ kumasuli la Na. o ye karamɔgɔ bɛɛ ka kumasuli ye Wallahi. ma ture ko bonya sara tɛ makun ye Wallahi. i ni kalandenw Khadijatul Kubra jama Na. nin bonyabaw minnu bɔra ka kɛ Awɔ. karamɔgɔ n'a ka jama ye Na. a ko ka mobili d'a ma Ah. kuranɛ nɔfɛ Naamu. ka fini caman d'a ma Awɔ. kuranɛ nɔfɛ Na. ka dumuni caman di Na. kuranɛ nɔfɛ Eske. ka tila k'a fɔ tuguni taa i ɲɛ da alikaba kan taa i ɲɛ da alakira kan Awɔ. bonyafɛn tɔ bɛ min Ayi. Wallahi Jalo foyi t'o kɔfɛ. bonyafɛn banna Wallahi. ka tila ka wari caman d'a ma Ah. a ka muso ta la Eske. a kɛra mun kama Na. ala Allah. hadisa kelen de bɛ ne bolo Na. k'o kɛ ka karamɔgɔ ka kuma sɔn ji la O d'a n'o ma. tɛ a tilala Awɔ. kuranɛ tafsirilen kɔfɛ Na. kuma t'a kɔ Aha. kuma bɛɛ banna Na. wa tafsila kulli shay Na. kuranɛ ma foyi to yen a y'a bɛɛ fɔ Allahu o tafsiru mana kɛ Na. an b'o dafa kɛnɛ kan Awɔ. an tɛ wajulu kɛ dugawu de jaabira anw ni aw ma Eske. ala k'a kɛ hɛrɛ ye Amin. k'a kɛ jamana ma Ya Rabbi. basigi ye Amin. k'a kɛ jamana ma Na. tɔɔrɔ ɲɔnini ye Ya Rabbi. k'a kɛ jamana ma Amin. samiyaji ɲuman ni baji ɲuman Ya Rabbi. sɔrɔli ye Ya Rabbi. ala kira ko adibu awladakum Awɔ. wa fi riwayatin allimu awladakum Ah. ala thalathi khisal Eh. admanu lakumul janna Kodi. a ko aw minnu dara ala la Awɔ. ko ni muhamadu ye ala ka kira ye Na. n bɛna fɛn saba f'aw ye Fɛn saba. n'a sera ka sɔn o ma Na. ka aw denw kalan Awɔ. o la Awɔ. ka aw denw lamɔ Na. ni o ye Awɔ. k'o don aw ka so kɔnɔ Na. ni muhamadu fana bɛ layidu di aw ma Ah. n bɛ alijinɛ garanti ta aw ye Allah. foyi t'aw bali ka don a kɔnɔ Allah. Eske. sahabaw girinna Na. a fɔ an ye Ha. anw bɛ ka kumakan de nɔfɛ Na. ka baara kɛ n'a ye Awɔ. sabu a bɛ jɔn se ala ma Na. a ko hubba nabiyikum Ey. Allahu Akbar. a y'a denw lamɔ a y'a denw kala alakira kanu na Sallallahu Baba alayhi Jalo wa ye sallam. alakira kanu sɔrɔ Khadijatul Kubra kalanbulon na Allahu Akbar. wa hubba ali baytihi Na. alakira ka so dunkew Awɔ. san bi wo Na. k'a kɔtɔ ngomi de Ni cɛ. n'o ye sirifudenw ye Awɔ. k'a ka aw denw lamɔ Awɔ. olu bonya ni olu kanu na Allahu ne ye sirifu kanu ni sirifu bonya sɔrɔ Ah. nin kalanbulon in kɔnɔ yan Ya. Na. mɛ n'an bɛ kɛnɛ min kan Awɔ. baro fanba bɛ boli o kɛnɛ sigi kan O kan. wa qira'atal Qur'an Na. a ko k'an ka an denw lamɔ Awɔ. ka an denw ladabu Na. kuranɛ kalani Awɔ. ani kuranɛ kanu Na. an k'o don an ka du kɔnɔ Awɔ. ni maa min ye nin saba sɔrɔ Na. k'o don i ka so kɔnɔ Awɔ. ala kira ko alijinɛ y'ale ta ye Ha. a b'a garanti ta i ye lahara Awɔ. foyi tɛ se k'e bali ka don a kɔnɔ Allah. o tuma an bɛ kuranɛjigi kɛnɛ min kan Na. an bɛ kuma o de kan Awɔ. sotigiw Awɔ. fɔlɔ Na. u tun bɛ so ta Awɔ. jamana ni jamana Na. ka na bɛn ni kuranɛjigi kɛnɛ ye Allahu Akbar. hali minnu man kɛnɛ Na. u b'u sɛnsɛn Awɔ. maa b'u ɲu Na. ka na n'u ye Awɔ. kuranɛjigi kɛnɛ kan Na. ka sababuya kɛ Ah. nɛɛma ni nɔɔrɔ min b'a kɛnɛ kan Naamu. Allahu Akbar. ne hakili bɛ jigiya Na. an ka cɛkɔrɔba ɲuman na Ah. Sidi Muhamad Naamu. Jagana Jagana. ni kuranɛ tun bɛ dafa yan Na. a tun bɛ wele Allahu Akbar. a tun bɛ déplacer ka na fara an kan yan Est-ce que- nka an ɲɛ t'a la farikolo la Na. a nin bɛ yan Allahu Akbar. nin baara min n'an filɛ nin ye k'a kun cɛ bi Na. bi juma Awɔ. Murtada n'an bɔra yan sisan Awɔ. mɛlɛkɛ dɔw bɛ ala bolo olu bɛ jigin yan Ha. ka baraji sɛbɛn Ey. maa o maa nana kuranɛ kɛnɛ in kan Na. u bɛ baraji sɛbɛn an kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la Awɔ, awɔ. u t'a sɛbɛnni dabila Ha. fo san wɛrɛ kuranɛ jigin don Allah. Eske. I ko cogo di?
ni ne ko ne de b'a sara di kɛlɛ bɛ se ka kɛ a kuma bɛ caya sabu ne yɛrɛ ta tɛ bɛrɛ ye wa ne ye bakilu ye masa min b'a di walilahi khaza'inu samawati wal ardi a b'ale bolo wa fonisire don a bɛ Ala bolo wa fonisire don o tuma fonisire n'a ta ka ca o dita o fana bɛ caya kuranɛ harifu kelen kelen Ala de b'a sara dan dɔn jango ni i sunnen o y'a kɛ ne tɛ se nin na dɛ ka sun ka tafsiri kɛ baara gɛlɛmanba don an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Tarawele Fadilatu Sheikh Tarawele Ala ka si ni kɛnɛya di an n'a ma aw minnu ye kuranɛ bonya ni aw seko damajira ye dɔw y'a kɛ ni u ni ye ka n'u sigi k'a lamɛn ni ladabu ye o ye kuranɛ bonya dɔ ye dɔw ma dan o ma u y'u bolo d'u kun cɛ min bɛ ka kuranɛ tafsiri kɛ a sara t'an fɛ nin ye dɔɔnin ye o ka bɔ sira a tɔgɔ ye di essence sɔngɔ tɔgɔ ye di suntigɛ wari k'o dɔɔnin b'i kun k'o di dɔw jɔlen bɛ ni fifalan ye k'a fifa dɔw jɔlen bɛ ni musuwari ye ka wɔsijiw cɛ nin bɛɛ ye ko kuranɛ barika n ka dɔ sɔrɔ a la barika bɛ min na o dalen bɛ barika ko la o bɛ barika ɲini o de kama nin kɛnɛ in fan bɛɛ maaw bɛ fo da la an b'a ɲini Ala fɛ Ala kan'an fɔ an jigi kɔ a ko udu'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba n'a bɛ Ala wele yɔrɔ o yɔrɔ a dugawu jaabi telima a y'a bila a hakili la an bɛ ka masa min deli wallahi a t'an jɛ a b'a d'an ma n'a y'o bila aw hakili la a bɛ di ka bɔ kuma la ni dakuruɲɛ laban ye dakuruɲɛ laban min ye nisɔndiya kumaba ye ka di kalanden bɛɛ ma o de ye nin kɛnɛ ye n'a daminɛna mɛlɛkɛ dɔw bɛ Ala bolo ko sayyahuna olu t'i taa yɔrɔ si fo nin kɛnɛ ɲɔgɔn n'u ye jama jɔlen ye da la a fɔra ko an ka taa kalayɔrɔ minnu na a bɛ n'a fɔ dɔ bɛ yan mɛlɛkɛw bɛ na don yan ka yanfa tewu k'u kaman dayɛlɛ an sanfɛ ka an fifa ni u kaman nɔrɔma ye ni dugawu min kɛra wa yu'minuna ala da'awatihim u bɛ amina fɔ an ka dugawu la wa yastaghfiruna lahum u bɛ tila ka maa kelen kelen ta i tɔgɔ ma Ala karisa nana dɛ jurumu min b'a ni cɛ Ala i t'o yafa wa na an tilala o mɛlɛkɛw de bɛ yɛlɛ Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw aw bɔtɔ don bi wula in na ni jumadonba in na u b'a fɔ Ala kuranɛ tafsiri min bɛ kɛ Sogonikɔ Khadijatul Kubura kalanbulon na o kuranɛ dafa tun bɛ yen bi karisa nana ani karisa ni karisa u bɛ maa kelen kelen bɛɛ tɔgɔ ta k'a di Ala ma wa an kelen kelen bɛɛ foto bɛ Ala bolo Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw a ye n lamɛn minnu nana kuranɛ dafa yɔrɔ u bɛ mun de fɛ mɛlɛkɛw b'a fɔ Ala yarjuna jannataka u b'i ka aljinɛ de nata dɛ Ala b'a fɔ wa hal ra'awha olu y'o ye wa u m'a ye dɛ fa kayfa law ra'awha nin y'a ye olu ma aljinɛ ye u bɛ k'u yɛrɛ faga su ni tile a nɔfɛ n'u tun y'a ye dun mɛlɛkɛw b'a fɔ lakanu ashadda hubba a k'u ka cɛsiri n'u ka kanu o tun fanga bɛ bonya ka tɛmɛ nin cogo kan Ala b'a fɔ n y'o mɛn wa mimma yata'awwazuna a y'a fɔ n ye mɛlɛkɛw u bɛ min fɛ aw y'o de fɔ u bɛ siran mun ye mɛlɛkɛw b'a fɔ min naarika u bɛ Ala tangama deli ka bɔ i ka jahanama ma Ala b'a fɔ wa hal ra'awha olu ye jahanama ye wa u m'a ye fa kayfa law ra'awha o tuma n'olu tun ye jahanama ye dun lakanu ashadda ijtinaba u ka yɛrɛ minɛ an'u ka yɔrɔ janya an'u ka Ala ɲini pour que k'u kisi jahanama ma o de tun bɛ bonya Ala b'a fɔ o tuma mɛlɛkɛw u ma aljinɛ ye u bɛ k'u yɛrɛ faga a nɔfɛ u ma jahanama ye u bɛ ka u yɛrɛ faga pour que u ka mabɔ a la a ye kɛ n seere mɛlɛkɛw a ye kɛ n seere ni Ala t'a tu kan u bɛ fɛn min ɲini n'o ye aljinɛ ye u bɛ siran min ye n'o ye jahanama ye n y'a kelen kelen bɛɛ kisi ka bɔ jahanama ma wa n y'a kelen kelen bɛɛ don aljinɛ kɔrɔ wala o b'a di wa mun bɛ taa n y'a kelen kelen bɛɛ kisi ka bɔ jahanama ma wa mugu t'a la mɛlɛkɛw b'a fɔ Ala i dɔn kana a kɛ ten dɛ dɔw kun tɛmɛtɔ gansan de don
o ma wuli a kama koyi ale ye mɔgɔw ye u ni finijɛ bɛ ka don kalanbulon kɔnɔ ko kuranɛ dafa bɛ yen ale fana ye sira fara ka n'i jɔ ka dɔɔnin kɛ ka sɔrɔ ka taa ala ko ko o yɛrɛ dɛ o min ma wuli a kama n'a tɛmɛtɔ gansan a ye kudeyi de d'u ma ka a ɲɛ kɛrɛnin bɔ k'u filɛ ka sɔrɔ ka kɔntine ka taa ka cisen fɛ o yɛrɛ y'i jɔli min kɛ nin ye mɔgɔw ye minnu sigiɲɔgɔnw tɛ kunnagoya kuranɛ kalannaw u sigiɲɔgɔn tɛ kunnagoya ulaika hum la yasqawmun la yasqa bihim jalisuhum maa minnu sigiɲɔgɔn tɛ kunnagoya o ye kuranɛtigiw ye ala ka ne ni aw fara o jɔn kunnandiw kan ala ka ne ni aw fara san wɛrɛ yebagaw kan kuranɛw minnu kalanna a daminɛ ni bi cɛ ala k'a kɛ sutura ye k'a birifini biri ne ni aw la ala k'a kɛ wasa ye k'a kɛ seereya ye k'a kɛ bolomadala ye an ni aw cɛ murtada ni e ye intimité kɛ ko i ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ i y'i teri bɛɛ invité k'u ka na i ye sɛ 100 k'o dilan ka boisson casier 20 k'o san ka yɔrɔ labɛn k'a décorer ka chaise sigi i ye Baba Diallo wele ka Tarawele wele ka Nuhu wele ka Vieux Samake wele ka Kajatul Kubra kalandenw wele intimité don i ye maa wele min kama maa kelen ma na i ka dumuni n'i ka boisson tor'i bolo yɔrɔ e bɛ ɲugun i yɛrɛ la mais ni jama nana fo ka yɔrɔ déborder i bɛ sewa bon kuranɛ fana ye ala ka intimité de nin jama in nin bɛ maa waso ala ka san wɛrɛ d'an ma dakuruɲɛ 1 dakuruɲɛ 2 min dira Baba Diallo ma Kadiatul Kubra karamɔgɔw tɔgɔ la Kadiatul Kubra tɔgɔ la ko ka Tarawele fo o de tun ye nin ye ka Tarawele fo o de tun ye nin ye ko ala k'a sara ala ka barika don an n'a la si kuntalajan ala k'a di an n'a ma muso dɔ de kɛra a ka diɲɛ labɔ sababu ye a yɛrɛ y'a fɔ sa ko muso in bɛ ala bolo maa tɛ maa ni ala cɛ dɔn nka tamasiyɛn ɲuman bɛ yen anw y'a sɛbɛn ne ye ko kuranɛ kalanna n'a ye kuranɛ kalan n'a masa bɛ ala bolo a bɛ bila a bɛ bila Nabi Isa ko ale tɛmɛna kaburu kura dɔ la a y'a sɔrɔ su bɛ ka lajaba ale tɛmɛna san 7 a seginna ka na sɔrɔ o su kelen bɛ kaburu kɔnɔ a y'i jɔ a kunna a y'a sɔrɔ su bɛ nɛɛma la a ko ne tɛna tɛmɛ n bɛ jɔ a ko ala e de bɛ su ɲɛnamaya ka na ɲɛnamaya kɔnɔ u ɲɛnamayalen kɔ ka tila k'u faga u salen kɔ e de bɛ tila k'u ɲɛnamaya i bɛ nin su in kunun ne ye n b'a ɲininka da ni da a ye su lawuli min kɛ su wulila k'i sigi a ko k'e ka lihalaya bɛ di a ko ne tɛmɛna yan o san i tun bɛ ka lajaba ne y'i ye mais bi alhamdulillah i bɛ nɛɛma la mun de don a fɔ n ye aw de bɛ tiɲɛ so a ko tiɲɛ don ne bɛ faatu tuma min ne muso tun lajɔlen mɛlɛkaw ye ne ka dossier lajɛ ɲuman juguman ala la ne ka juguman cayara ni n ka ɲuman ye o ye e ni ne yɛrɛ cogoya ye an bɛɛ b'o cogo la o tuma mɛlɛkaw tun bɛ ka ne cancan ni busan ye ka n ka juguman dimi bɔ n na ne muso jiginna den si ye san 7 dafa o don de u ye ne den tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye morikalayɔrɔ a sɛbɛnna den ka walan kan bisimilahi arrahmani arrahim den ka segin a kan den fana seginna bisimilahi arrahmani arrahim mankan bɔra ala ka sebaaya ɲɛkun kelen na hey mɛlɛkɛw a bɛ ka min lajaba a y'o dɔn u ko ala an ka jɔ mun na ko a den bɛ ka kuranɛ kalan a kɔfɛ o tuma maa o maa bɛ yen ni den ye kalan kɛ i kɔfɛ e kɔni tɛ e tilala hamilul Qur'an kuranɛ taba kuranɛ kalanba yashfa'u a bɛ surunali don fil urbi wa fil jiran a sigiɲɔgɔn ma surunyamɔgɔ ani sigiɲɔgɔn min bɛ yɔrɔ jan minnu tɛ k'a ka kuranɛ sabote a bɛ ninnu bɛɛ surunali don wa fi riwayatin 70 alfan yashfa'an min ahlihi wala yuhasabu wala yus'alu ahlu riwayati jami'an qalu ya man yuridu al-qurba min mawlahu falyaqra al-qur'ana la yansa ma wa bi ulumla ibo de tɛgɛ minɛ minnu tun bɛ taa jahanama na kuranɛ kalanba k'olu kelen kelen bɛɛ don alijinɛ na i yɛrɛ tɛ lajɔ i tɛ ɲininka i tɛ fɛsɛ hadisatigi bɛɛ bɛnn'o kan ni maa min b'a fɛ i ka surunya ala la a kana ma bɔ i la kuranɛ k'i ka baara ye a kalanbaw kanu a kalanyɔrɔ kɛ i ka taama yɔrɔ ye i kunna bɛ diya diɲɛ ani lahara ala m'an kunna diya ala m'an laban ɲɛna. An ka tafsir kuncɛli ye jama bɔra fan bɛɛ ka na an nisɔndiyara ka bɛn donba yɛrɛ don ma an bɛɛ maa maa nana an bɛɛ bɛɛ fo ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ la ala k'an bɛɛ sago d'a ma ala ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn ye an kɔntannen don tellement kɔntannen don kuma ma nɔgɔn
wala n bɛ bɛɛ fo foli bɛ kalanden minnu bɛ yen nɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'an n'u ye baara bɛ ɲɔgɔn fɛ ni bana y'u dɛsɛ a bɛɛ de b'a lamɛn o sira fɛ o yɛrɛ bɛɛ bɛ ne fari foni bɛɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na. ayiwa alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa salama taslima. Nisɔndiya min bɛ ne na n'i ko ko ne k'o f'i ɲɛna nisɔndiya min bɛ na o ye ala tanu de bari sabu tafsiri an y'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ k'a kɛ nisɔndiya kɔnɔ k'a kɛ farifoni kɔnɔ k'a kɛ ɲɔgɔn kanu kɔnɔ o tuma na kuma foyi tɛ n da fo dugawu don kan ani ala tanu kan o la anw bɛ ala de fo k'a barikada k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin k'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ni ɲɔgɔnna kɛnɛ sigili k'a latigɛ an ye a bɛ bɔ ala ka latigɛ de kɔnɔ a n'a ka hinɛ kɔnɔ a k'o nɔgɔya an ye ya rabbi a k'a nɔgɔya an ye a k'an si jɔ k'a kɔnɔ a ma kɛ minnu ɲɛna ala ka hinɛ na ala ka yafa o ma ya rabbi hali bi ala k'an sen mɛ nin sira in kan an karamɔgɔ ya rabbi hali bi ala k'an n'u jiri dɔɔnin na u bɛ dɔɔnin min d'a ma ala k'a kɛ k'an nafa k'an n'u bɛɛ lajɛlen nafa fo ka lahara jɔ don nɔgɔya an ye k'an bɛɛ lajɛlen jɛ firidawuso la jahi nabil musafa alayhi salam. an kɔni nisɔndiyalenba don asa tafsiri yɛrɛ mana daminɛ fo ka taa laban i t'a fɛ k'a ka ban yɛrɛ tellement que tafsiri kɔni i bɛ fɛn caman faamu i bɛ fɛn caman mɛn i tɛ min dɔn a kɔrɔ i bɛ caman mɛn donc san o san de ko kura bɛ fara kan san o san ko kura bɛ fara kan alhamdulilayi rabi an kɔni kɔntalen don an bɛ dugawu kɛ ala ka tafsiri mɛn sen na minnu y'a tafsiri k'an kun an bɛ dugawu k'u ye ala k'u ka kalan ta ɲɛ don o don k'an bilasira. san o san an bɛ na nin tafsiri ko la wa i b'a fɔ san o san dɔ de ka di ni dɔ ye ɲinan ta kɔni alhamdulilayi an bɛ ala tanu an bɛ dugawu kɛ ma ture o min y'an ɲɛmɔgɔ ye o de y'an don na n'ale tun tɛ an se ka nin sɔrɔ an bɛ baraka da ye ka baraka da an karamɔgɔ ye ka baraka da abdala yɛrɛ ye ala ka hɛrɛ k'an ye ka san wɛrɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ mun taara ala ka yafu ma ka hinɛ la ka hinɛ anw yɛrɛ la o de tun don. alhamdulilayi rabbil alamina an nana tafsiri kɛyɔrɔ la donc i n'a fɔ an kunfinw bɛ cogoya min na n'i yɛrɛ ko ko tafsiri caman t'a dɔn tafsiri de ye ka kuranɛ kalan ni ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ni ka ala dɔn sɔrɔ a kɔnɔ o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen min na kadijatu kubura de don muso jumɛn de y'a waleya n'o ye mature ye ale de y'a waleya yalasa kunfinya ka dɔgɔya yalasa ala kanubagaw ka caya parce que diinɛ ye fɛn de ye an bɛɛ nakun ye diɲɛ kɔnɔ ale ɲɛnɛmayali de kosɔn o tuma la an bɛ dugawu don de kɛ mature ye ala ka baarada in ala ka yiriwa ala ko baara min bɛ ala ka dɔ fara kan dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ karamɔgɔ fo hijita biye dira karamɔgɔ min ma n'i ko kunnafonidila kɔni kɛnɛ kɔnɔ kɔni n'a ɲɛ ye min ye a b'o lakale ni hijita biye dira kuranɛ kalanyɔrɔ la k'a di teliya la ka tila k'a di nisɔndiya kɔnɔ ka tila k'a di bonya kɔnɔ a dira min fɛnɛ ma a diyara o fɛnɛ ka d'a kan o tuma la alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ mature fo dantɛ foli min na an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma o de kun ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala k'o yira n na sija ni kɛnɛya ala k'a di karamɔgɔ in ma min kɛra sababu ɲuman ye nin baara in kɛli la k'a ɲini ala fɛ an ka jamana basigi ani kelenya ala k'a sabata kɔnɔ wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya